ne kamana gan ko de dama deli ka to ala aya ma deli ka to ala de ko ni be se ko duma ni ko gomana ne ba ne ka jeli muso bi to ka bande sunu nale ko ka be minge ale bo kedi jaga jien wuli tugu de dugu wuli tugu de iPhone akera su la ilaha illallah muhammad rasulullah ile jaga tay bleu ya ne tay noir ne tay orange aramata de abe ko to ikame tugu kola ngolo jumen ko o ko ka kla ka nguru kutu ka amfili khagele abe petit fana bolo ya petit ngai kogo kene ada na balmodo ya balmodo petit taira ne ni petit taira couleur kele iPhone kera kaba ko yande kera kaba ko ban bakatika hawba tabe mi de ala na gra pere kieti de mai angani toy ya to ne de apo ya to amaya kungulu to to abe desote de ni ay mo be mi ron ke ni ko ta ka kla tay ko fui wa here ma toro duru ba here bolo sigilo ko fe a chura de mi yira la o de yira la sudo chama ni jigine biya la hayla la boli ma ko mi ma ko fle kon ba ko be suno wala o te wuli ne a soro de ne tafle ala nya taw nyoko inde sane ne jeli muso jume ganda mu na bolo ne te ora ka ko pari ka telephone te a soro ni ma anse eni kele ma umulo kaba ko ya ko yi sagare ni ga promo de ya sa ka safula lagare mama rasulullah kanja awa ame mun fo lagare ala ka shini kena dama ma prince taide kuma bana ani prince i wolla bonheur la be bonheur soro bebe de bonheur lagare ni ga sa pour mudi katla ke marbatiga amada ele folo tapaji tere langolon tede ayi ni ayere de kawo to ko ni dale membi feka mana musura ko barka ala kana foi kila laki sagudi mafem kada